Actuel Media filɛbagaw, an bɛ foli di bɛɛ ma. Bi mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bi an bɛ an fa fɛ yen, an bɛ an ka gɔnifɔ fɛ yen, an b'an ka donsoba fɛ yen, n'o ye Cɛkɛna Madujan Kulubali, Cɛkɛna Buwa a denkɛ. N y'a dɔn bɛɛ b'o dɔn bi gɔnifɔ hukumu kɔnɔna la. An ka foli b'a fana ye, a fana n'a ka kalandenw bɛ yan. N'Ala sɔnna, u bɛna donsow ka émission accompagner. Cɛkɛna donsow bɛɛ bɛ yan, ni n ko a bɛɛ, a ɲɛmɔgɔw bɛ yan ani a kandaw bɛɛ bɛ yan. Donc n hakili la donsoden bɛɛ b'i yɛrɛ ye ninnu kɔfɛ. Donsoba bɛ yan, a ka dangaw bɛ yan. An bɛna tila ka kuma d'u ma ni Ala sɔnna. Karamɔgɔ Madujan, i dansɔgɔ ni ko nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma Actuel Media sanfɛ. I fɛnɛ sɔnna ka anw bisimila i ka so, a diyara n ye, a bɛnna ma. N bɛ fɛ i ka foli ni tanuni kɛ filɛbaga ni kanubagaw la yanni an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ. Karamɔgɔ, o diyara n ye. N ka foli b'aw ye, k'aw fo, k'aw barika da, k'aw sen b'a kɔnɔ kɔrɔ ka wuli ka anw sɛgɛrɛ. A diyara n ye, a ma bonya ma dɛ, a diyara n ye kosɛbɛ. K'aw fo, ka donso denna ba k'a bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa, sɛnɛni kɔntɔrɔn a sira bɛɛ, ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ barika da, ka aw bisimila. Aw bɔra aw ka so, aw nana aw ka so. Ala sago sago. Ayiwa, baasi tɛ. Buwa bɛ yan, n'o ye Cɛkɛna Madujan ye denkɛ ye. A y'i bolo bɔ gɔni na k'a to mun ka bolo kan. Bi donsobaya a b'a bolo, gɔnifɔ cɛkɔrɔba fana don. Donc a ka émission ka sigi k'a fɔ ko gɔni ma kɛ k'a accompagner, a tɛ bɛn cogo si la. Nka Buwa bɛ yan n'a ka kalandenw, an bɛ miniti 3 d'u ma, u ka donsoba sɛnsɛn ka ladon kɛnɛ kɔnɔ, an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali ye. Aw dansɔgɔ ni ko. Mangani kongo ne ya dondoma, mangani kongo fenyo baba barana to baba andre. Mangani kongo ne ya dondoma, jaga kani kongo fenyo bukla barana to baba. Jaga kani kongo ulangono jama barana to baba. Mangani kongo ne ya dondoma, mangani kongo mali dondo barana to baba jongle. Jaga kani gongo fɛn jugu kilaba ka ɲama sogo baba ne teriya la. Iya kani gongo ne ya dungo mawlela. Jaga kani gongo malikiki baba ifarana sogo baba. Mangane ngonya mala gredili farana sogo baba ne teriya. Mangane gongo ya dongo ndra. Mangane gongo na la dalma ble farana sogo baba ne teriya la. Mane be dongo le dongo je. Mangane gongo na ya dongo druba yoro. Mangane gongo srara dongo farana sogo baba srara. Chamuri badine no sa tekle nisa. Ya namari ngane gongo ngane gongo ngane soro. Jaga kane gongo mane muri dongo farani. An bɛ foli di bɛɛ ma ni kun ye cɛkɛna Buwa Kulubali ye ka gɔni fɔ ka donso bisimila an ka émission kɔnɔna la. Karamɔgɔ donsoba cɛkɛna Madujan komi an fa don donc a ka ca an ka Buwa da kan. Buwa Madu yanni an ka se donsoya ma ne tun bɛ fɛ an ka dakuruɲɛ fila kɛ gɔniko kɔnɔna la. I ye gɔnifɔla kɔrɔ ye, i y'i sen bɔ a la bi k'a to kalandenw bolo k'a to i denw bolo. Karamɔgɔ Madujan ye gɔnifɔ lasɔrɔ cogo di? I ye gɔnifɔ kanu cogo di? I karamɔgɔ ye jɔn jɔn ye gɔnifɔ kɔnɔ yanni ka se a bilali ma? Karamɔgɔ n'i ye o ɲininkali kɛ o diyara n ye, o bɛnna ma. Ne ngɔnifɔ karamɔgɔ fɔlɔ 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 ngɔnifɔ kɔnɔ o ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ ye n'o ye Siyɔ Kulubali ye. Ala ka hinɛ k'a la. O bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ anw ka yɔrɔ la yirikoloni kɔni de tun bɛ yen fɔlɔ. Anw ka yɔrɔ ye Safe Biron de ye. Anw ye Sankɔrɔba mara mɔgɔw de ye. Safe min bɛ Sankɔrɔba. Duba bɛ mun fɛ? Awɔ, anw ka dugu bɛ duba yɛrɛ de kɔfɛ. Ne karamɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ o ye Siyɔ Kulubali ye. Ala ka hinɛ k'a la. Ala sago i sago. N'i ye ɲininka o yɔrɔ la, ayiwa n karamɔgɔ fɔlɔ kɔni y'ale ye. I ka kuma la a bɛ n'a fɔ i ye gɔni ta du kɔnɔ de, nka i ma bɔ kɛnɛma ka taa kalan mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Ayi, ne ye n gɔni kalan an ka du kɔnɔ de. N y'a kanu. N y'a kanu waati min o y'a sɔrɔ wasolonkaw bɛ bɔ Wasolo u bɛ na an fɛ yen tilemara yaala la, u bɛ na an fɛ yen. O y'a sɔrɔ ne fa ta kɔrɔkɛ o y'an ka dugu donsokuntigi ye, u bɛ na yen. N'u nana u ni ne bɛ yaala an ka bugudaw la, an bɛ yaala an ka duguw la, an bɛ fɔliw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne kɔrɔkɛ de nana ɲɛbɔ ngɔniko fɛ, ayiwa ka ngɔni mara tu a yɛrɛ n'o ye Siyɔ Kulubali ye ka ngɔni kalan. Ɔ ne fana nana ka na ngɔni kalan ale de fɛ. Nka wasolonka minnu tun bɛ aw fɛ yen o waati in na, o ye gɔnifɔla jumɛn ye? Est ce que i hakili b'olu tɔgɔ la wa? Gɔnifɔla minnu tun b'an n'an fɛ yen o tun ka ca dɛ. Jumɛ tun b'a la. Ngɔnifɔ jumɛ o tun b'a la. Bugunikaw ka masabila kura Musa o tun b'a la. Ngɔnifɔla ka ca. Ala sago sago. Karamɔgɔ Madujan diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli d'i ma ka foli di karamɔgɔkɛ ma. Hali n'a sɔrɔ a tɛ diɲɛ so bi, an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya ka donso bɛɛ fo ka i ka dankanw fo. N'Ala sɔnna donsoba, ɲininkali min bɛ yen n'an bɛna s'a ma, o de ye bi aw ye gɔnifɔla kɔrɔw ye bi. Hali n'a sɔrɔ i y'i sen bɔ a la, nka n hakili la gɔnifɔlaw ka minɛn kɔnɔ tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la pewu. Ka sabu kɛ Mali donsoya a ye fɛn caman ye, a ma fɔ aw ɲɛna, a y'a ye de. Ka daminɛ 91 la ka na bi la, fɛn caman kɛra kɔnɔna la, n'o ye tɔn farafarali ye, n'o ye ko wɛrɛw ye. Yala karamɔgɔ Madujan, tɔn farako nin e y'a ye cogo di? Yala e hakilina ye jumɛn ye? Tɔn bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan bilen ka donsoya kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen wa? Karamɔgɔ, n'i ye ne ɲininka o yɔrɔ la, o diyara ne ye kojugu. Karamɔgɔ, tɔn fila tɛ donsoko kɔnɔ koyi. Anw bɛ ko dɔn waati min, an fana kuma man jan, mais anw bɛ min dɔn donsoya la, o ye sanɛ ni kɔntɔrɔn de ye. Tɔn fila donsoko kɔnɔ, o tɛ papiye ko ninnu donnen donsoya kɔnɔ. Donsoya ma na ni papiye ye o. Donsoya yɛrɛ jiginna don min, sɛnɛ ni kɔntɔrɔn nana don min, ani papiye ma na dɛ. Anw fɛ yen, anw ka hali sini donsoya danbe b'anw fɛ yen, anw ka dugu la, anw ka kabila bɛɛ, hali sini donsoya danbe bɛ yen. Wa tɔn fila tɛ anw fɛ yen, sanɛnɛ ni kɔntɔrɔn de bɛ yen. K'i ju siri ka i ju siri ka taa n'i ye dankun na, ka i ju siri ka tafo da i ka marifa kan. Anw fɛ yen hali sini a bɛ yen. O ye donsoya yɛrɛ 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 de ye. Jusiri donso yɛrɛ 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 de b'i kali donsoya kan. Wa wulibili don donso bɛɛ ɲininka o la k'a minɛ anw fɛ fo Buguni, o de bɛ anw fɛ yen. Nka anw fɛ sisan, i y'a fɔ ko papiye ko nalen, papiye ko nalen, tɔnw fara fara, hali u tɛ taa ɲɔgɔn kungo la, fo ka na se u ye gɔnifɔlaw yɛrɛ fana tila fila ye, dɔ fana ye tɔn dɔ ta ye, dɔ ye tɔn dɔ ta ye. Yala ne bɛ fɛ k'e hakilina de dɔn, n'a y'a sɔrɔ ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ bi k'a segin a nɔ la tuguni, ka donso don da kelen ka bɔ da kelen, ka gɔnifɔlaw ka gɔni fɔ a fɔcogo la, ka tɔnko kɛlɛ bɔ a la, ka politiki kɛlɛ bɔ a la. Ɔ, i filɛ ka o yɔrɔ min fɔ, o ye nsonsannin dɔ kɛ dɔgɔ bafaji la. Diɲɛlatigɛ ko ko ni politiki donna a kɔnɔ ka ban, a baara gilɛ man di dɛ. Karamɔgɔ, e miiri b'i ka pɔsi kɔnɔla la, ne miiri bɛ n ka pɔsi kɔnɔla la, k'an ka jɛ ko ka ko dilan, a ma nɔgɔ dɛ. Bon, donso ko b'o de bolo kan bi. E maa ko bi k'i bɛ tiɲɛ fɛnɛ fɔ, i ko man d'u ye dɛ. Wa ni Ala ma fara kan, n'i ko i bɛ tiɲɛ fɔ, i bɛ kɛ kelennamɔgɔ ye. O ko anw yɛrɛ ngɔnifɔla kɔrɔ, anw y'an ka ngɔni fɔ Mali kɔnɔ waati min, aa karamɔgɔ, o y'a sɔrɔ bɛn bɛ donsoya kɔnɔ dɛ. K'a minɛ bɛlɛ, k'a minɛ Kulukɔrɔ yan ka taa Bɛlɛdugu Wulukundoba kɔnfalan fɛ yen, k'a minɛ fɔ Kɔlɔkani Madu fɛ yen, ne y'a bɛɛ yaala. Torodo, Wɔlɔjɛ do, Bɛlɛdugu dugu si tɛ ne ma min yaala. Ka bɔ yen ka taa Segu, ka Segu kɛ ka taa Tona, ka bɔ Tona ka taa Fuwan, ka taa Miɲankala, ka bɔ yen ka taa Wasolo, ka bɔ yen ka don Buguni kɔnɔ, k'o bɛɛ yala ka taa Garalo. Wa ne ye nin bɛɛ kɛ n sen na, n m'a kɛ nɛgɛso la dɛ, n sen donsow nɔfɛ. Ne ye n ka ngɔnifɔ in tɔgɔtigiya ba bɛɛ kɛ n sen na, nɛgɛso tɛ n bolo dɛ, n sen, n sen na. A y'a sɔrɔ a sɔrɔ nɛgɛso tɛ yen, nɛgɛso t'an bolo. Ne ni n ka kalandenw, anw y'an ka yaalaba in bɛɛ kɛ. O y'a sɔrɔ bɛn bɛ donsoya kɔnɔ. I ma bɔ yɔrɔ dɔ la, n'i taara yɔrɔ dɔ la, a bɛ yen. A bɛɛ ye kelen. Ɔ, anw bɛ Ala de deli bi tɔn in ka fara ɲɔgɔn kan. Karamɔgɔ, ko ko n'a kɛra kulu ye, a bɛ ɲa. Nka ni farafaralen nana ko kɔnɔ, a gilɛ man di dɛ. Ɔ, tɔn in gilɛ, a gilɛbili, a b'anw ka ɲɛmɔgɔw de bolo. Anw ye ngɔnifɔla kɔrɔ ye, nsonsannin da ka dɔgɔ bafaji la. An kɔni bɛ Ala deli bi donso kurun bɛɛ lajɛlen kɛ fara ɲɔgɔn kan, ka kɛ don da kelen ka bɔ da kelen. O kɔni y'anw ka Ala deli de ye. Donsow musow de ye anw ye, anw ta ye k'u deli de ye. Ɔ, n'u y'an ka delikan mɛn, bawo filadugu Samu fɔlɔfɔlɔ de ye ko in faralen ɲɔgɔn kan. Samu fɔlɔfɔlɔ de ye ko in daminɛ pour que donsow ka fara ɲɔgɔn kan. Bon, Samu y'o kɛ, ngɔnifɔla kurun ka wele ka fara ɲɔgɔn kan, ka ko dɔ de labɛn, ka Mali donso bɛɛ, minnu bɛ burusi kɔnɔ, minnu bɛ duguba kɔnɔ, k'a ɲɛnajɛba de labɛn, ka kuma bɔ k'a bi ka donso kurun bɛɛ kɛ don da kelen ka bɔ da kelen. Nka ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la, ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la. Wa hali sini ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la. A kɔni b'o bolo kan, Ala sɔn sɔrɔ. Mamadu Jan, diyara n ye kosɛbɛ n'i ye hakilina di donso ko ni gɔnifɔlaw ka ko la. A diyara n ye kosɛbɛ, a bɛnna ma. Yanni ka to halisa an ka don donsoya hukumu kɔnɔ, gɔnifɔ kɔnɔna la, n b'a dɔn gɔnifɔ janfa ka ca, a gɛlɛyaw ka ca. Bon, i ye janjo minnu kɛ, mɔgɔ sɔrɔ ni gɛlɛya dɔw sɔrɔla a kɔnɔ. N bɛ fɛ k'i da don gɔnifɔ kɔnɔ, e ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ wa minnu tɛ bɔ i kɔnɔ? Karamɔgɔ, tɛ bɔ anw ta nin na. K'a ye don gɔnifɔ kɔni kɔnɔ ka bɔ ko kalama ma da i tɛgɛ yɔrɔ dɔ la, a ka gɛlɛn. An ye gɛlɛya kɔnɔ dɛ, an ye gɛlɛya, ne ye gɛlɛya kɔnɔ yɛrɛ, a ka ca yɛrɛ. Est-ce que i y'a faamu? Karamɔgɔ, fɛn caman bɛ yen, o bɛɛ tɛ fɔ dɛ. Ngɔnifɔla bɛ gɛlɛya, kɔrɔtɛ ko b'a la, koloko b'a la, fɛn kanminɛ b'a la, ka ca, o ka ca. K'an bon kɔrɔtɛ la fo k'an kunsigi bɛ bɔ, n tɛ su dɔn, n tɛ tile dɔn. Awɔ, kɔni kɛra kɔni furasi sen fɛ, kɔni kelen min filɛ kɔrɔn fɛ, an taalen furasi la kɔni, u ye ne bon kɔni bolo furasi sen fɛ. Karamɔgɔ, ne bonni min kɛra, a ka ca dɛ, a ka ca, mɔgɔ t'a bɛɛ fɔ, kuma bɛɛ tɛ ɲɛfɔta ye kɔnɔ dɛ. An ye ɲɛgwan y'a kɔnɔ, i ye ɲɛgwan yɛrɛ min dɔn, an y'o y'a kɔnɔ. Ngɔnifɔ kɔni, fɛn bɛɛ bɛ ngɔnifɔ la. Ɔ, mais sisan ta nin kɔni, an dɛmɛli banna. Bi ngɔnifɔla mɔgɔ 10 tun bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ baara kelen na, a bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Awɔ, nka bi ta kɛlen, kabini mɔbilikow nana ye, ka mɔbili ɲini ngɔnifɔlaw la, ka du tɛrɛn ɲini mɔbililaw, ka miliyɔn ɲini ngɔnifɔlaw la, ngɔnifɔlaw ma bɛn tuguni dɛ. U yɛrɛ tɛ Ala deli donsow ka fara ɲɔgɔn kan bilen. O fana, o yɔrɔ bɛ ngɔnifɔlaw la dɛ, o yɔrɔ bɛ ngɔnifɔlaw la. Donc sisan, aw mun kan ka fara ɲɔgɔn kan ka donsow de koron k'u don a dungɔnda fɛ, nin n'a ta gɛrɛ, nin n'a ta gɛrɛ, nin n'a ta gɛrɛ, e mana taa fɔli yɔrɔ la, nin ye ta gɛrɛ, nin ye ta gɛrɛ, bɛɛ b'i ta ɲɛnamɔgɔ lawuli. Dɔw bɛ miliyɔn 1 dɔw, dɔw bɛ miliyɔn 2 di, dɔw bɛ watiri d'e ma. Ni watiri se tɛ min ye dun, ni min ye ni jigi tɛ e min, i yɛrɛ i ni sen bɔ kɔni kɔrɔ la. Donc o yɔrɔ de b'a kɔnɔ. Ala segin so. Karamɔgɔ, nin diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli di. Nin ye karamɔgɔ Madujan ka telefɔni nimoro tɛmɛtɔ ye vidéo duguma. Mɔgɔ mɔgɔ wala i b'a wele kɔfɛ, n bɛ micro dayɛlɛ ma, a b'a fɔ. Yanni k'a to an ka kuma di donsow ma halisa, ɲininkali min bɛ n'an da bɛna s'a ma, o de ye Wolonkotoba ani Segu ani Ganbi tagaw, u y'olu bɛɛ kɛ gɔniko kɔnɔna la, fo ka taa se an ka, fo ka taa an ka jamana kunkɔrɔ ta Ganbi jamana kan ni gɔni ye. Bon, n b'a dɔn o janjo ninnu fana, i b'a sɔrɔ fɔta dɔ bɛ se ka k'olu la. An bɛ mun fɔ filɛbaga ye, kalandenw ye ani denw ye, u k'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ Madujan tɛmɛna sira dɔ fɛ gɔniko kɔnɔ sani ka se bi ma. N'i y'o yɔrɔ fɔ, a diyara i dansɔgɔ. An ye ko n taara Ganbi, n taara munumunu kɛ Ganbi. Ala barika la, a kɛra bonya kɔnɔ, a kɛra karama kɔnɔ. An ɲuman taara, an ɲuman seginna. Ayiwa, Ala segin sago don. Ɔ Wolonkotoba, karamɔgɔ kunfala bɛrɛ, n taara yen, n ye min kɛ o fɛ yen, a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ k'a minɛ yen. N ye semaine kelen min kɛ ale fɛ, n bɔra sa ka jigin, ayiwa, ka taa Torodo ninnu ni Wɔlɔdo ninnu, ayiwa, ka jigin ka taa. Bon, o waati ngɔnifɔ kɔnɔ, ngɔnifɔla bɛ yaala donsow de nɔfɛ. Karamɔgɔ, ngɔnifɔ jara bi, o ngɔnifɔ kɛra lulu de ye bi, a kɛra sanuberenin ye. Sinon, an tun bɛ ngɔni fɔ yɔrɔ dɔw la yɛmɛ ka si ka ngɔni fɔ. A wari yɛrɛ, ngɔni fɔ wari yɛrɛ mɔmɛ, dugu mana jɛ, n'an y'a kɔnta, a tɛ tɛmɛ, ala tɛ 1000 dafalen bɔ. Anw yɛrɛ b'a fɔ n'i ye 1000 sɔrɔ min na, i yɛrɛ b'a fɔ ko ye ko n yɛrɛ ɲɔ wariba sɔrɔ bi. Ɔ bi taw, n'i ka ngɔnibara ma fa, a dafalen, ngɔnifɔ dafalen, a bɛ gan dɛ. O y'a sɔrɔ anw bɛ ngɔni fɔ waati min, dɔrɔmɛ 5, dɔrɔmɛ 10, dɔrɔmɛ 20. Min mɔgɔ min tun bɛ 100 di ngɔnifɔ ngɔnifɔ kɛnɛ kan, o tun ye setigiba ye dɛ. Dɔrɔmɛ 5 5, dɔrɔmɛ 10 10. Nka o dɔrɔmɛ 5 5, o dɔrɔmɛ 10 10, o dɔrɔmɛ 20 ka fisa sisan 1000. O ngɔnifɔ wari dɔrɔmɛ 20 dɛ, o ka fisa bi 1000. O dɔrɔmɛ 20, an kɔni fɔlɔ, an cɛ 10, an b'a don dumuni na yama, an b'a dun fo k'a tɔ bila. O dɔrɔmɛ 20, awɔ, o tun bɛ yen fɔlɔ. O y'a sɔrɔ jamana nin barika bɛ jamana in na, o y'a sɔrɔ barika bɛ donsoko la, sɔsɔli tun tɛ donsoko la. An mana jigin dugu o dugu kɔnɔ, an bɛ fana donsosow la, fo an b'a jalan tɔ kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka na sama an faw ma. Wala, i dan sɔgɔ ɲini. Karamɔgɔ Madujan, diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli k'i la, ka foli kɛ Cɛkɛna dugutigi la, ka foli kɛ Cɛkɛna donsoba la n'a alimamiw, k'u bɛɛ fo. Ni donsoba yɛrɛ ye e ye, karamɔgɔ, yanni ka to an ka kuma di donsodenw ma walima i ka dankanw ma biro kɔnɔ, an bɛ hakɛto ɲini. Donsobaya gɔnifɔ kɔfɛ, Ala y'a kalifa la bi Cɛkɛna yan. Bon, n b'a dɔn o fana tɛ kɛ gansan, donsoya tɛ kɛ ko dɔw kɔ. Donsobaya nana cogo min Cɛkɛna yan, yanni ka taa an ka kuma di donsodenw ma, yɛrɛ bɛ se k'i da don la dɔɔnin wa? Baasi tɛ, o diyara n ye. Ne ka donsobaya, o tɛ ne yɛrɛ nɔ ye, o o ye Cɛkɛna donsow de nɔ ye. Mɔgɔninfin tɛ kɛ muru ye k'i yɛrɛ kalama cɛ dɛ. N'i y'a mɛn ko karisa ye ɲɛmɔgɔ ye, ko mɔgɔ ɲuman de b'i la. Donso denmisɛn minnu bɛ ne bolo, Ala de ye n kanu don u la, u ye n ta fɛnɛ ka bonya dan kan, ayiwa, kan k'u ka ɲɛmɔgɔ ye. N yɛrɛ ka laɲini tɛ dɛ, k'a fɔ n ye n yɛrɛ ta k'an yɛrɛ bila donsobaya ɲɛ. Ayi, n kɔni ye n kɔnifɔ kɛ, n ye n kɔnifɔ kɛ Mali kɔnɔ. Ɔ, u yɛrɛ de nana lajɛ n ye n kɔnifɔla kɔrɔ ye, ni bonya kɛ kan, ni karama kɛ kan. O de y'a to u ye ɲɛmɔgɔya ta, n'o ye Baba Jakite ni a kɔw ye, ka ɲɛmɔgɔya ta ka di ne ma, ka na bila Bakarijan ninnu na. Kɔntɛ, ne yɛrɛ jatigikɛ yɛrɛ, ne Cɛkɛna la sɔn fɔlɔ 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 Cɛkɛna yan, ne jatigikɛ, a sigilen de filɛ nin. Ne bɛ du min kɔnɔ nin, ne de y'a sɔrɔ ale sababu la. Ɔ, a sɔrɔla n kɔnifɔ de senfɛ, n'i la kanu senfɛ. Ɔ, Ala nana ka an fara ɲɔgɔn kan. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ka denmisɛn minnu nana, n'o ye donso denmisɛn ninnu ye, u ma minɛ ne fila ye, u ma minɛ ne fila ye. U kɔni y'a kanu de ye ne yɛrɛ de kɛ k'u ka ɲɛmɔgɔ ye, ko bon, ko bɛɛ tɛ se jama kɔrɔ. Ɔ, mɔgɔ minnu b'o hakili ɲumanya ta ka ɲɛsin ma, wa an ma foyi f'u ye fɔlɔ k'a fɔ an kɛ nin kɛ n'u banna min na, o ye bonya dɔ ye dɛ. O tɛ ne yɛrɛ nɔ ye dɛ, o ye donsow yɛrɛ de nɔ ye. Ala sago sɔgɔ, ne ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye, Cɛkɛna donsow de ye ne kɛ ɲɛmɔgɔ ye, ne yɛrɛ nɔ tɛ dɛ. Ala sago, ani Mali donsow, awɔ, Mali donsow bɛɛ lajɛlen, ani Cɛkɛna donsow ni Banginda donsow bɛɛ, donso ma bɔ donso la. Ala sago sɔgɔ. Simon jama kosɛbɛ. An bɛ Baginda Kumakara, an b'a fo nin yɔrɔ in na, an ka donsoba don k'a dansɔgɔ ka nin ko ka Cɛma Mariko fo. N hakili la ani Buwa ɲɔgɔn sɔrɔko fɔlɔ gɔniko kɔnɔ, a kɛra Cɛma Mariko ka du kɔnɔ a ka émission senfɛ. An bɛ n'i ka yamaruya, an bɛ kuma di i ka dankan ma, voilà, Baba Jakite. Donc dakuruɲa 2 b'a bolo k'a fɔ donsoba ka kumaw kan yanni ka to kuma ka taa se Tarawelekɛ ma. Voilà, sisan n bɛ donso den n'a ba fo. Ne ye Bugunika ye, ne bɛ bɔ Nsamurula. N donso karamɔgɔ tɔgɔ ko Sɔri Tarawele. Ayiwa, o de ye ne kungo yira ne la. A ye Ala ka ca yɔrɔ bi. Ayiwa, n'i y'a ye donsoya ye fɛn ye, a ka gɛlɛn, a ka nɔgɔn. I bɛ fɛn caman ye donsoya kɔnɔ, i tɛ se k'a bɛɛ fɔ. An kɔni ye Marujan ta k'a k'an ka ɲɛmɔgɔ ye. Parce que a si ka kɔrɔ an ta ye kelen, a donna donsoko kɔnɔ an ɲɛ. O de kama a ye danaya ta k'a d'a kan k'a k'an ka ɲɛmɔgɔ ye. Ani Banginda Kumakara. Ka bɔ yan ka taa fɔ Banginda, an bɛɛ ye kelen. Mali donso bɛɛ kelen. Mun bɛ kɔrɔn fɛ, mun bɛ tilebin fɛ o, a bɛɛ donso, a bɛɛ kelen. Dankun tɛ fila ye, dankun kelen pe. Sɔn fila tɛ dankun na, kelen pe. Ɔ, n'i y'o jateminɛ ka ban, adamadenw yɛrɛ de bɛ ko fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na. O kɔmɛ tɛ ni tiɲɛ nana, n'a fɔra k'a ka taa dankun na, caman bɛ segin kɔfɛ. Nka mɛ adamaden ko ko n'a waati sera, o bɛ kɛ. Nka o t'a yira k'a fɔ ko donso tɛ kelen dɛ. Mali donso, ka bɔ yan fɔ Wasolon, fɔ Buguni, fɔ Kita, Mali donso bɛɛ kelen, a bɛɛ ye dankun kelen nin ye. An kɔni bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Halisa an ka ɲɔgɔn minɛ. Jamana min bɛ yɔrɔ min na sisan, anw ni sɔrɔsiw, an ye fa la, an tɛ ba la, an ye fa la, an ye ba la. Parce que min na, fɔlɔ fɔlɔ, donsow de ye jamanaw sigi. Sisan sɔrɔsi ko nalen, ayiwa, u ye donsow ta kɛ an bɛ kɛrɛfɛ fɔlɔ, mais an bɛɛ bolo bɛ minɛn kelen na dɛ. An kɔni b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ halisa, u k'i hakili to donsow la, k'i hakili to donsow la dɛ. Dugu si tɛ Mali kɔnɔ ni donso ma dugu min sigi. Ne min k'a fɔ nin, ne wolo o kɔnɔ, hali mɔgɔ min tɛ ne ye. N kɔni b'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ, u ni donsow ka ɲɔgɔn faamuya. Ko caman bɛ kɛ dugu kɔnɔ, dugu kɔnɔ ou bien kungo kɔnɔ, donsow b'a yɔrɔ dɔn, bɛɛ t'a yɔrɔ dɔn dɛ. O tuma donsoya kɔni ye fɛn façon dɔ ye. Kuma man di bɛɛ la. Ne bɛ fili ka da yɔrɔ min na, n ka dɔnniya kɔnɔ, ne karamɔgɔkɛ tɔgɔ ko Sɔli Tarawele, Zanbulaka don. O ye ne ka sɛ faga dankun na. A ye Ala ka tiɲɛ yɔrɔ bi, n bɛ n ka dugawu ba ye. Ala sigi, Ala sago. Kɔrɔfɔ min bɛ n sɛ ka yira kuma la, o de ye nin ye. Ala sigi sago. Kɔrɔfɔ faamuyala. An bɛ donso den n'a ba bɛɛ fo. N'i y'a mɛn ko diɲɛ ka di, bɛn de b'o kɛ. Bɛn ye mun ye? O ye ɲɔgɔn faamuya ye. N'a ye ɲɔgɔn faamuya, bɛn bɛ n'o kɔnɔ. Ne yɛrɛ min nin, ne ye donsobaden de ye. Anw na cɛkɔrɔba tɛ donsoba ye, o dɔgɔkɛ tɛ ne facɛ ye. O ɲɔgɔn mɔgɔ dama na du balo tɔnkɔn la sogo la ka ca dɛ. Hali sini olu ba ni bɔn tɛ. Ni ne sera o la dugu la, u b'a fɔ ko ne tɛ tɛmɛ fo ne ka dumuni kɛ fɔlɔ, ko ne facɛ in la du balo tɔnkɔn la sogo la. O y'an na cɛkɔrɔba dɔgɔkɛ ye, o tɛ an na donsoba ye. Ɔ, donsoya ye hakili fana bolo. N'a ye ɲɔgɔn faamu, kɛlɛ tɛ bɔ a la, bɛn dɔrɔn bɛ na. An bɛ Ala deli bɛn na, ka Ala deli silamɛya ni bɛn ni karama la, cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ kɛ Ala deli o la. Ala k'an cɛ bɛn, k'an kan bɛn. Sini kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'o di. Ala k'an jugu malo, Ala kana malo jugu ye. Cɛ bɛn ni kan bɛn, Ala k'o d'an bɛɛ ma. Ami. Ala kɛ filaw karaba ne ye ko mɔden k'a ji. Bon, an sira yɛrɛ la, Ala k'an tile yɛrɛ la, Ala ka garisɛgɛ ɲumanw d'an ma, ka sababu ɲumanw k'an ye, Ala k'an faso bɔ boli la, ka jamana ɲɛmajɔ. Donsobaw ye kuma kɔrɔfɔ in fɔ k'a ban. Kɔrɔfɔ caman tɛ ne fɛ. Ne tɛ foyi dɔn donsoya kɔnɔ, mais n bɛ dɔɔnin dɔn a kɔnɔ, parce que ne yɛrɛ sedu min filɛ nin, aa, n b'a fɔ n wolola donsoya kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ. Ne ye kɔkilenka de ye ka bɔ Buguni, tulo b'a la. An bɛ an filɛ sigiyɔrɔ min na nin ye bi, ne ta tɛ da ye dɛ. N wolola kɔnɔ, n mɔna kɔnɔ, a y'a faamuya. Ne fa y'an ka dugutigi ye bi, an bɛ yɔrɔ min na komi bi, donsoba fɛnɛ don bi, i tulo b'a la. Donc n bɛ Mali donso bɛɛ fo, i y'a mɛn, ka télévision mɔgɔw fɛnɛ fo. Hali bi, Ala k'u bolo mɛn u ka baara la, Ala ka garisɛgɛ ɲumanw d'an bɛɛ ma, ka sini kɛnɛw d'an ma, k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma. Ne ka donso karamɔgɔ yɛrɛ, o ye ne wolofa ye dɛ. An bɛ yɔrɔ min na komi bi, tulo b'a la, parce que n wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ. N bɛ se ka n ban de, sinon foyi t'a kɔnɔ, n tɛ min dɔn. Donc n bɛ bɛɛ fo, i y'a mɛn. Donsobaw y'a fɔ cogoya min na, kɔrɔfɔ tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Donc an bɛ donsobaw kɔ, Ala k'anw dɛmɛ. Awa. Ne cɛ bɛ tɔnkɛ moribatigi bɛ dɔnkili de, donso bɛ tɔnkɛ sogo kelen. Aye, ne cɛ na tɔnkɛ sogo damadenya tɛ goya sa, donso na tɔnkɛ moribatigi tɛ kelen ni ne cɛ bɛ tɔnkɛ maso kɔbara dan kelen ma, ne cɛ bɛ tɔnkɛ sogo kelen. Aye, ne cɛ na tɔnkɛ sogo damadenya tɛ goya sa, donso na tɔnkɛ Ketulon tɛ sɛbɛn sala, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ yala yan dɔmani a kɔmɔkara, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ sogo kelen bangina. Aye, ne cɛ na tɔlɔn damadenya tɛ goya sa, donso na tɔlɔn majada sangare barala, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ yala akitali maja mayiga, donso bɛ tɔlɔn kɛ sogo babulela. Aye, ne cɛ na tɔlɔn kɛ damadenya tɛ goya sa, donso na tɔlɔn kɛ sogo morifatigi tɛ kelen ni ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ dajugu ni tigɛ damaniya, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ sogo kelen. Aye, ne cɛ na tɔlɔn kɛ sogo damadenya tɛ goya sa, donso na tɔlɔn kɛ sogo majuru fɔ samu bɛ fila dugu, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ hejuru fɔ yɔrɔ tɔrɔ yɔrɔ, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ sogo. Aye, ne cɛ na tɔlɔn kɛ damadenya tɛ goya sa, donso na tɔlɔn kɛ madu sangare farala, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ yala simulaka ya kesi kɔnɔna le, ne cɛ na tɔlɔn kɛ sogo yɔrɔ caman. Aye, ne cɛ na jimulaka ya wura n'a fara soto wasolo ti ɲana kɔnɔ lale, ne cɛ na tɔlɔn kɛ mamaru lale fantan nu jigin lale, ne cɛ bɛ tɔlɔn kɛ sogo jimula. Aye, ne cɛ na tɔlɔn kɛ sogo damadenya tɛ goya sa, donso na tɔlɔn kɛ. Ma ne bɛ nin danbɔ jɔnkelen bɛ. Yan damaden ka yan tɛlɛ ka yan sabari fa. Kɛkɛ na mugu ka mɛn lawulen kala sangi kini tɔrɔ ne na dunu nun fɔ ni bɛ fɔntiri ye. Mamaru farala. Ma Mali ŋɔni kɔnɔ dɔ sumale jimala ka ya Madu Sangare Madu Sangare nale jimala. Ayi ma dɔ wuro dɔ bɔra so to. Ma ŋɔni fula lu jigi sumale. Mayiga ayi jali ma ja jigi mɔgɔ bara la jigi a bulon jigi ko birenga. Kalanden dun karamɔgɔ tɛ so tugun. Mamiri sigi dale badugu. Madu Sangare bara la fasa dalo jigi bara fɛ Mamadu tɛ so. An na fɛn mɛlɛkɛ ko fɔ jara Sangare nale. Mamadu k'i ma lasigi ɲɛ kojugu bari. Muri fatigi ni turabara e ka ɲan tɛlɛkɛ dɛ nin bɛ fɔ siran yɔrɔ ye. Ko donso ma ba donso dɔn yala ŋani turabara. Maa tɛgɛ lajɛli ma tɔ bara tɔ kelen kelen ni. Mayiga. Maa n ko émission ɲuman tigi lɛ Mayiga i barika. An ka Mayiga barika la. E min ɲana donso i ma ka ɲa sɔn ma i ma tɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ŋɔnifɔlalu jigi k'i barika. Jakite baba labɛn ni juru san f'i kira ye. Mamadu ni turabara e ka ɲan tɛlɛkɛ dɛ ɲɛ de juru fɔ yɔrɔ wele siran dɔ so ya mɛlɛkɛ wele kan. Mariko jama dɔn juru lamɛn bangena. Mayiga. Ala bara min sigi jɔnni ala kɛ. Sannikɛla ka ya toro barika sɛnɛ denkɛ Salifu. Mula bara ka taa barika. E fana la sangi biri jɔnjɔn. Muriba bara la ayi ma ma wuro bara fɛ muriba bara la fana la muriba muriba sumale sama nka ya furu bila de so ko denkɛ sa barika burama barika ye. Ne bɛ nin juru san fɔ n ka yan sabali. Ko ko ma jinɛ tɛ bɛɛ bolo suya tigi tɛ bɛɛ di. K'a sita mamiri wele ayi ma mamiri ko mɛn bari mamiri ko mɛn saya siraba ko mɛn. Mayiga. An ka nin juru tɛ na n ka dɔgɔ ma ne n'a sa dunu fɔ ka baga ka ya fa kɔ fa kɔ wele. Fa kɔ barika. Madu Sangare tɔgɔ da la tɛ fa kɔ barika. A jala n ye. E ne bɛ président wala Asimi. Ka transition mɔgɔ ye fɔ diɲɛ ma lɔn ko k'u jija baara la kɔnɔ ne ye mɔgɔ lankolon bara caya. Ayi ma lajɛya da kuma jamana kɔ di. Muri fatigilu ka yan sabari. Yan damaden ne bara janjo da diɲɛ ma la. Maa ne jigin mɔgɔ bara la ne kun ɲɔgɔn bara fɛ jara Sangare a don so bara la kan kelen pe to. Ko donso i barika bangena. Mali donsolu barika. Ka bananga ya Bakarijan wele ŋɔni fɔ ɛnsan nale. Ɛnsan dira kuma ni dɛ ma ɛnsan kɔnɔ nale wasolon janjo jɛlen nɔ. Ka munu la ka yɛlɛ ka bila wele bamanan fa a bila o barika. E ma juru jugu fɔ man ka yan sabali. E ne bɛ juru fɔ dɛ jɔnkelen. Muribatigi wuya ma ye Mayiga i ma juru fɔ ka tɛ fɔlɔ fɛ. Ayi ma la nɛgɛ de b'i kɔnɔ muribatigi la juru fɔ ka sangiri ji dama. Mugu fɔ ka jɔn ye tɛ mɛ fɔ jamu ye n ka sabali. Donsolu juru bɛ fɔ sangiri ji da la ayi ma juru fɔ ka woyo ŋɔmadiya. Ne bɛna mugu ka mɛn yala e nana nɛgɛ ka mɛn jɔn kelen bɛ bolo. An bɛ foli di bɛɛ ma Cɛkɛna Buwa Kulubali nin kun ye a ka gɔnisen ye a ye miniti tan ma yanni an ka don ɲininkali wɛrɛ kɔnɔ Buwa Madujan ni folikan b'e bolo walima ladilikan b'e bolo sisan Actuel Media sanfɛ k'a di i denkɛ ma k'a di tiɲɛ tabaga ma n'o ye Buwa Kulubali i bɛ se ka mun de fɔ a ye? Karamɔgɔ, n'i y'o fɔ, o diyara n ye. Yanni n ka Buwa fo fɔlɔ, n bɛ n ka donso denmisɛnw fo, ka Mali donso den na ban min bɛ kɔrɔn ni tilebin ni worodugu ni badugu, k'a bɛɛ fo, k'a bɛɛ barikada, ka Mali ngɔnifɔla bɛɛ fo, ngɔnifɔla ma bɔ ngɔnifɔla, k'a bɛɛ fo, k'a barikada. Ko ye waati ye, bi ma dugujɛ. Mɔgɔ mɔgɔ k'a minɛ Modibo tile la ka na bila fɔ sisan, an ye fɔli daminɛ Modibo tile la, donc an sɛgɛnna. Ɔ ni kɔrɔ nana, mɔgɔ bɛɛ bɛ Ala deli. N'i ye fɛn kanu k'a kalan, mɔgɔ ka sɔrɔ kɔ min b'a kanu. Ɔ donc a b'i ka kɛwale diya don i la. O kɛra Buwa ta ye. Ne ye ngɔni kanu, n y'a kalan ka Mali yaala, ka bɔ jamana fɛnɛ kɔ kan ka taa munumunu. Ɔ n'ale fɛnɛ ye a kanu fɛnɛ, bɛ Ala de deli. Ne dɛsɛra yɔrɔ yɔrɔ la, Ala k'o nɔgɔya ye. An bɛ Ala deli k'a kira deli. Ne dɛsɛra yɔrɔ yɔrɔ la, ayiwa, a ɲɛtaga, Ala k'o nɔgɔya ye. A ɲɛtaga, Ala k'a sabati. Bon, k'an ka donso denmisɛnw fana k'u bɛɛ fo u ka wale ɲumanya la, n'o ye Baba Jakite ni Bakarijan, u bɛɛ lajɛlen, u bɛɛ dansɔgɔ, u bɛɛ ni ko. An ka jɛ ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. Ɔ kɔrɔfɔ min bɛ o kan ka yira o la, o filanan, ka ci lase an ka ɲɛmɔgɔw ma, n'o ye Asimi Goyita a n'a ka mɔgɔw, u k'i hakili to Mali ngɔnifɔla kɔrɔw la. Ko an sɛgɛnna dɛ, an sɛgɛnna, an ɲɛnina, an tɔɔrɔla, wa fɛn t'an bolo. An sɛgɛnna jamana in nka fɛn t'an bolo dɛ, fɛn t'an bolo koyi. Ni Asimi Goyita min kɔfilɛ ngɔnifɔla kɔrɔw la, an sɛgɛnna, fɛn t'an bolo, fɛn t'an da. Ɔ bɛnɛ sɛgɛtamuru tun ma na yamɛ, an bɛ taa daminɛ depuis sɔgɔma, hali an tɛ daraka dun, an bɛ taa jɔ tilebaden ka yamɛ tun b'a pɛnna fɔ fitiri ni ngɔnibara ye. Ɛ n'a bɔra ko ayiwa, aw y'o bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye, ko lafiya da fan si ma di aw ma jamana kɔnɔ. Aa Asimi ka lajɛ, an fana ye jamana den dɔw ye dɛ, an den y'a ye. Asimi Goyita, an den y'a ye dɛ, an den y'a ye. Ɔ ne yɛrɛ, an taali min kɛra Baginda don yɛrɛ, ne yɛrɛ y'a f'u ye n ko a ka di ne yɛrɛ, ne ni Asimi Goyita yɛrɛ, an ka jɛ ka sigi ka kuma. Bon, kanu min bɛ ne yɛrɛ dusukun na, Ala de b'a dɔn. A tun ka di ne yɛrɛ, ne ni Asimi yɛrɛ de ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ, ka sigi tête tête ka kuma min bɛ hakili la jamana ko la, n k'o fɔ a ye. Ɔ nka Ala, ni Ala ma don ko min na, a tɛ kɛ. Nka a b'a jija a kɛ n ka cikan fɔ a ye ko Cɛkɛna Madu Janko, a k'a lajɛ, a k'i kɔfilɛ donsow la, a k'i kɔfilɛ donsow la, a k'i kɔfilɛ ngɔnifɔlaw la, ngɔnifɔla denmisɛnw ni ngɔnifɔla kɔrɔw, an minnu ye sɛgɛn kɛ, a k'a lajɛ. Awɔ, a ka lafiya da dɔ d'an ma sa. Ɔ Ala segin sago. Donc an ka foli b'a ye. Ala ka jamana ta fanga d'a ma, kira kɛ jamana in ta fanga d'a ma, a n'a ka fangaw, a n'a nɔfɛmɔgɔw, a n'a ka minisiriw. Ko n ka dubabu b'u ye. Ala ka jamana in ta fanga d'u ma, Ala ka juguw minɛ ka d'u ma, kira ka juguw minɛ ka d'u ma. Juguw bɛ kɔrɔn fɛ, u bɛ tilebin fɛ, u bɛ worodugu fɛ, u bɛ badugu fɛ. Ala ka juguw karaba Asimi Goyita a n'a nɔfɛmɔgɔw ye. Ala ni donso su barika, sɛnɛnɛ barika la, kɔntɔrɔn barika la, mandemuru barika la, dankun barika la, salala dajɛ kunkolo. Karamɔgɔ Madijan, yanni k'a to an ka dugawu kɛ, question fila bɛ yan, n tɛ fɛ an ka bɔ ka sɔrɔ an m'an da s'o ma. Nka i ye kuma min fɔ ka ɲɛsin Asimi ma, an hakili la ɲɛ b'an na, a tulo b'an na, walima a kɛrɛfɛmɔgɔw. Asimi dɔrɔn tɛ, ministère de la culture, yanni ka se Asimi ma, olu yɛrɛ de kan ka jɔ donsow kɛrɛfɛ su ni tile, mais u tɛ ye donsow ka foyi la. An b'o dɔn, ni artiste wɛrɛw don, se bɛ minnu ye, o kɔfilɛ olu la, u bɛ t'olu ka sudonw na, u bɛ t'olu ka fɛn wɛrɛw la, mais ni donsow ta don, u tɛ ye, walima u b'u to, u bɛ téléphone ci ka ko ko dɔ donna la. Donso kɔrɔ fɛn gɔnifila dɔrɔn t'o ye dɛ, donso ko bɛɛ lajɛlen. Et pourtant u kungo mana wuli, donso de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye chaque fois. Voilà, mais an tɛ segin a fɔli la. Quel qu'en soit, n'u y'a mɛn, a bɛ diya n ye, n'u m'a mɛn fɛnɛ, problème t'a la, n'Ala sɔnna. Donc karamɔgɔ, yanni k'a to n ka kuma kuncɛ kuma d'i ma, n bɛ fɛ i ka gɔnifɔ waati ani gɔnifila dɔw ka waati bɛnna. N hakili la, o bɛ sɔn ka kɛ Tumani Kɔnɛ ye, o bɛ sɔn ka kɛ Bamala Satigi ninnu ye, a bɛ sɔn ka kɛ Bubulen Kɔnɛ ninnu ye. Yala i ni ninnu jɛla ko ma aw ka jɛ kɔnɔ wa, aw ka gɔnifɔ kɔnɔ wa? Kosɛbɛ, kosɛbɛ. I filɛ k'o min fɔ, o diyara n ye. N'i ye ɲininka o yɔrɔ la, o diyara n ye. K'a minɛ Filadugu Samu na, ka na bila Bubilenw na, ka na bila Bamala Satigiw la, ka na Tumani Kɔnɛ la, ne ni ninnu bɛɛ ye fɔli kɛ. Ngɔnifɔla kɔrɔ ni caman ye, ka bila Kamara Musa min bɛ Buguni, Banagima ninnu, ne ni ninnu bɛɛ ye fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ. An man ka kɛlɛ kɛlɛ tile kelen. Karamɔgɔ dɛ, kɛlɛ ngɔniko kɔnɔ, an kɔnw y'o dɔn kɔsan na de. Donsoko kɔnɔ, ngɔnifɔlaw yɛrɛ dama bɛ bila ɲɔgɔn na ka kɛlɛ. Anw y'o dɔn kɔsan na, kɔsan na kalandenw de la. O kɔnɔ, ne ka nin fɛn o fɛn fɔ nin, ne ni nin bɛɛ delila ka si ka konsi kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa dugu jɛ. Nka an b'a mɛn ko fɔlɔ, ko gɔnifɔlaw tun bɛ to ka ɲɔgɔn bon kɛnɛ kan, u bɛ ɲɔgɔn kan minɛ, u bɛ ɲɔgɔn wala o kuma tɛ tiɲɛ ye de? Ayiwa, bon, ngɔnifɔlaw ka ɲɔgɔn bon ni ɲɔgɔn kan minɛ, i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ ko o ko, kabini Ala ye mɔgɔ dɔ da, Ala y'a da ni bonya ye. Ala ye mɔgɔ dɔ da, Ala y'a da ni mafiya ye. Bɛɛ n'i mɔcogo de don. Est-ce que i y'a faamu? Maa ma maa ma kɛ kɔrɔ ye kɛwale la, n'i ko k'i bɛ taa jɔnmaya sugu dɔ ta ka k'a la baara kɔnɔ, a fana tɛ sɔn o ma dɛ. A jɔyɔrɔ min ye, a b'o yiri la, a kɛ se ou bien a kana se. Ɔ, o de bɛ na n'a kɛwale caman. An kɔni ka tile waati dɛ, karamɔgɔ, ne ye n ka ngɔnifɔ kɛ k'a ban. Mali ngɔnifɔla bɛɛ ɲininka, a ngɔnifɔla kɔrɔ fɛn o fɛn n'i b'a dɔn, e k'u ɲininka ta ko yɛrɛ ko Madujan ka ngɔnifɔ kɔnɔna na, ani ne delila ka kɛlɛ wa, ou bien mankan tɛmɛna ne n'a cɛ. Ngɔnifɔla tɛ Mali kɔnɔ min b'a fɔ ko k'a fɔ ne n'a delila ka kɛlɛ. A tɛ yen Mali bɛɛ. Est-ce que i y'a faamu? Ɔ, donc ni fɛn min ye n'a m'i sɔrɔ, i kana nkalon tigɛ. Wala Ala sago sago. Karamɔgɔ Madujan, diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ foli k'i la. Ɲininkali laban min n'an da bɛna s'an ma, o de ye, an b'a ye k'a fɔ gɔnifɔla caman, n'u kɔrɔla walima n'u sen bɔ gɔnifɔ la, i b'a sɔrɔ a caman bɛ somaya boloda walima ka furabɔ kɛ ka mɔgɔw kɛnɛya. Yala bi, karamɔgɔ Madujan, i b'o sira kan bi wa? An bɛ don min na i ko bi. Karamɔgɔ, n'i ye ɲininka o yɔrɔ la, an b'o sira kan dɛ. Awɔ, an bɛ yɔrɔ min na kɔni, baara kɔni jɔlen. Ɔ, nka furabɔ in k'an dahunumɛni ɲini, an b'o kɛ. N'an m'o kɛ Bamakɔ yan, an balocogo b'an kɔnɔ gan dɛ. Foro t'e bolo, bitigi t'e fɛ, e tɛ fonctionnaire ye, komin tɛ e ye, e tɛ buru kɔnɔ baara la. N'i ma yiribɔ kɛ, i tɛ balo dɛ. Donc an bɛ yɔrɔ min na bi, ne yɛrɛ bɛ turabu da mɔgɔw ye. Mɔgɔw bɛna n sɛgɛrɛ, n bɛ buguri da u ye k'u kunkow ɲɛnabɔ. N bɛ se min na, ɔ, n b'o ɲɛnabɔ. N tɛ se min na, bon, mɔgɔ kelen tɛ dɔɔnin ban. Ɔ, donc n fana bɛ n dahunumɛni de sɔrɔ la. Ala sigi sɔrɔ. N'i ye ɲininka o yɔrɔ la, ayiwa, n kɔni b'o kɛ koyi. Karamɔgɔ Madujan Kulubali, nin kun y'ale ka émission ye bi. Émission in, hakili la, nin y'a tako fɔlɔ ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala kana k'a tako laban ye. Donsow bɔra ka n'a bilasira ka sababu kɛ donsoba fana don cɛkɛnina yan. Donc émission kɔni, a sera kuncɛyɔrɔ la. An bɛ a ka téléphone numéro di filɛbagaw ma: 75 23 98 08. Téléphone numéro kelen de bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i wele walima n'i kumana fɛ WhatsApp kan, a ka ca Ala fɛ, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Karamɔgɔ Madujan, émission sera kuncɛyɔrɔ la. I sɔnna k'anw bisimila i ka so bi, a diyara n ye kosɛbɛ. N'i ka donsodenw ani ka denbaya, n'o ye Buwa n'a ka kalandenw ye, an b'u bɛɛ fo. Kumakan laban ani folikan ka kɛ Mali donso bɛɛ la ani Mali gɔnifɔ bɛɛ la. Ayiwa, n bɛ Mali donso den na ban, n b'a bɛɛ fo. Ngɔnifɔla den na ban, n b'a bɛɛ fo. Soma den na ban, n b'a bɛɛ fo. Ɔ, mais hali bi n tɛ ɲinɛ dɛ, n ka Cɛkɛna donsow, k'u fo k'u barika da, ka Baginda donsow k'u fo, Kumakra n'a ka mɔgɔw, Sɛba Mariko n'a ka mɔgɔw, Baginda mara bɛɛ, a donso den na ban, k'a minɛ a fɔ Jamadugu cɛlɛ, a bɛɛ fɔ Safe jamana, Mali yɛrɛ kuntan naani, a donso, k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ barika da. Hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. N'i y'a mɛn ko basa donna kogo la, a cira dɛ. Donc kodɔnbaga bɛ k'a dɔgɔya koyi. Karamɔgɔ, donsoko yɛrɛ kɔnɔ, kodɔnbaga bɛ k'a dɔgɔya. Donso denmisɛnw k'a lajɛ u k'i madon mɔgɔkɔrɔbaw la koyi. N b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ. Donso denmisɛnw k'a lajɛ. Karamɔgɔ, boliko nin tɛ laban koyi, yiri de bɛ laban. Boli ye waatinin ye. Ɔ, nka n'i y'i madon cɛkɔrɔba la yann'a ɲɛ ka tunu, a bɛ yiri junin kelen min f'i ye, don min tɛ i komi bi, i b'i jigi sɛmɛ o la dɛ. Donso denmisɛnw kɛ, donso denmisɛnw k'a lajɛ u ka gara donso kɔrɔw la, ka donso kɔrɔw baro k'u fɛtaw dɔn. Ngɔnifɔla denmisɛnw fana ka gun ngɔnifɔla kɔrɔw la, u kɛ baro kɛ ni ngɔnifɔla kɔrɔw ye, ayiwa, k'u fɛtaw dɔn yanni don dɔ cɛ. Nin bɛɛ lajɛlen ye nafa ye don dɔ. Nka bɛɛ ma tɛmɛ ni yɛrɛ ye ten, aa, a ko bɛ gɛlɛya ɲɛfɛ ye dɛ. Ɔ, Ala sago sɔn. Kɔrɔlen caman bɛ k'a tunu dɛ. Karamɔgɔ, an ka kɔrɔlen caman bɛ k'a tunu bi dɛ. U t'a lajɛ k'an ka segin kɔrɔlenw ma, an ka segin kɔrɔlenw ma. Ɛ, den tɛ ma don fa la ka baro kɛ ni fa ye, fa kɔnɔ bɛ sɔrɔ cogo di? Ɔ, dalilu min b'a kɔnɔ, e tɛ gara la, e tɛ baro k'a fɛ, e b'a kɔnɔ sɔrɔ? Ɛ, muso tɛ gara cɛ la ka baro kɛ cɛ fɛ, e bɛ cɛ kɔnɔ sɔrɔ? O tuma furu barika bɛ taa cogo di? Ngɔnifɔla denmisɛnw, aw tɛ gara ngɔnifɔla kɔrɔw la, aw tɛ gara donsow la. O mana ko bɛ taa cogo di? A mɛn o mɛn ma, a de bɛ taa kale k'a jɔ ɲɛfɛ. Nin defoba de bɛ donsoko kɔnɔ bi. Ngɔnifɔla denmisɛnw natalen bɛ wari la, u mago tɛ deliko la dɛ. Ɔ nafoloko nata kɛlen bɛ ka ngɔnifɔla denmisɛn bɛɛ mago sa bi. Mobili, du, a banna. Nka karamɔgɔ Madu, est ce que o tɛ dalu caman kolonya sira ye? Parce que i b'a sɔrɔ dalu caman bɛ d'u ma denmisɛnninya kɔnɔ wala gɔnifɔ kɔnɔ, u tɛ tiɲɛ ye mun na, o b'a to u bɛ décourager ka a kɛ nafolo ɲini. Na ko f'i ye, e min filɛ nin Mayiga, ni ne ye danamaya da e kan, e bɛna baro la ne fɛ yan, ne k'a f'i ye Mayiga, i ma taa nin yiri nin kɛ tan, nin yiri nin kɛ tan, ne y'a fɔ ye cogo min na, e m'a kɛ ne ta kɛcogo la, mun na a tɛ faussé, a bɛ tiɲɛ kɛ. N filɛ ka yɔrɔ min fɔ yen dɛ, ngɔnifɔla denmisɛnw yɛrɛ mago tɛ delu yɛrɛ de la bi. U mago bɛ min na ye wari de ye, u mago bɛ min na dugukolo ko ye, u mago bɛ min na mobili ko ye. Ko hali sini ko bɛ yen koyi Mayiga, hali bi dɔnni ye tiɲɛ. Sanfara 7 ni dugufara 7 gulonlen bɛ dɔnni na, wa dɔnni bɛ yen. Awɔ, a ye mɔgɔ min nafa, o dɔnni bɛ yen, a min nafa, o dɔnni bɛ yen. An ka bamanana kɔrɔlenw, munna fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ se k'i sigilen don sa ka nin ko in bɛ kɛ san 20, u b'a dɔn dɔnni tɛ. U b'i sigilen don sa, ko min bɛna kɛ san 30, nin ko in bɛ kɛ, u sigilen u b'a dɔn, dɔnni tɛ. Ɔ mais anw yɛrɛ, an mago ma kɛ Ala ni kora gosi ni ko sabu tɛ, o de nana ni nin bɛɛ lajɛlen a bin ka k'an senkɔrɔ fɛn ye. Ala sago sago. Donc n ka foli bɛ bɛɛ ye, ka e yɛrɛ fo, k'i fo, k'i terikɛ fo. Walayi, dan t'aw la. Lasi Jara ka bɔ aw ka so ka na ka na anw seginna donso ko ka na anw kumakan ta, walayi a diyara an ye. A ma bonya an ma dɛ, a diyara an ye fo ka taa dɔn ka diyara an ye. Donc Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la, Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la, a k'a bila kɔrɔ ye, a kana bila bana ye. A ye denmisɛnyara, Ala ka mɔgɔkɔrɔsi d'an ma, Ala kana an danni ma, kira kana an danni ma, Ala ni Ala kira barika, sɛnɛni kɔntɔrɔn barika, manimuru barika, salala dajɛ kun, foli don ka d'an ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi émission na. An bɛ foli di bɛɛ ma. An kun bɛ bi Cɛkɛna Donsoba fɛ yen, Cɛkɛna Madujan Kulubali, Cɛkɛna Buwa ne, an b'a den kɛnɛw kan waati caman na. Ale fakɛ don, ale karamɔgɔkɛ fana don. Ka a ka danga fo, n'o ye Jakite ye, ka Tarawelekɛ fo, n'o ye Baba Jakite, ka Tarawelekɛ fana fo, n'o ye an mɔkɛ ye, n'o ye an jatigikɛ ye. An bɛ wala, an bɛ donsoden bɛɛ fo, mɔgɔ sen sera, an b'u bɛɛ fo. Minnu sen ma se ka yan fana sɔrɔ, an b'u fo. Cɛkɛna dugutigi fo, ka alimami fo, ka musokuntigiw fo, k'an balakaw fana fo, an ka musokɔrɔbaw bɛ du kɔnɔ, an b'u bɛɛ fo, k'u bɛɛ dansɔgɔ ko aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ. Mayiga subra ko yala wara dabra wala wara su da kun yando ma ya dabra wala mayiga e dabra wala wara su da kun ya kuni wara mai dabra wala na juru wa babu ya no mane dabra wala na wara su da kun mamri be badu ya no mane dabra wala na mayiga akjale me la dabra wala na wara su da kwadi de gwezanga dabra wala na ya no mane ga dabra wala Mazaza la visi mwatala ngangru Mayiga ni wala dabra wala na kabako dabra wala na wala.